nye gore dugu de ye kɔgɔji kan a sigira san 1444 Portugal jamanaden min tɔgɔ Denis Jaz fɛ. Holandinkaw tugura ale la, olu kɔfɛ anglɛw nana, faransinkaw de labana kana o waati la farajɛla mɔgɔ minnu nana gore. Farafindenw n'u feerela tibabuw ma, n'u bɛ taa n'u ye Europe ni Amérique jamanaw la, u bɛ bɔ ni yan de. O jɔn feereli daminɛ waati ye siècle 15 de ye. Farafindenw ye san 400 kɛ ka feere tibabuw ma kana tɛmɛ ni gore. Elwa Koli gore dugu ni jɔnw ka bɔ n'o ye maison d'esclaves ye, a koɲa bɛ ale de bolo kan n'a bɛ wele conservateur de la maison d'esclaves et gestionnaire de l'île de Gorée. L'île de Gorée, c'est le témoignage vivant de cette page triste de l'histoire de l'humanité. Gorée ye alamadenya dusukasi seereya yɔrɔ ye. O waati ba in ye ko gɛlɛn ye n'a kɛra farafina. Wa bi a kɔlɔlɔw bɛ yɔrɔ bɛɛ, a ɲuman na juguman. Sika t'a la a jugara farafina ma, o ye tiɲɛ ye. Ani jɔnw bɔnsɔnw ma. Nga a ɲana Europe ni Amérique jamanaw ma, bari mɔgɔw ye nafa sɔrɔ ye o waati ba in na. Pour ceux qui ont eu à profiter évidemment de ce grand moment d'inflexion. Farafinden joli de feerela kana tɛmɛ ni gore ye. Ka taa Europe ni Amérique jamanaw la, a ko bɛn jɔnjɔn ma se ka kɛ o hakɛ kan kabini lawale kana bila fo bi. Sur ce nombre qu'il y a évidemment tout que se pose la problématique. Tiɲɛna jɔn hakɛ min feerela gɛlɛya b'a hakɛ dɔnni na, bari jɔn hakɛ in nko la an tɛna bɛn abada. A bɛna dɔn n'an y'an ka tariku sɛbɛn ko kura ka ban, a kɔni bɛ fɔ k'u hakɛ b'a daminɛ 15 fo 20 de la. On a parlé de 15 à 20 millions. Ni jɔn minnu feerela tibabuw ma, u b'u bila bon minnu kɔnɔ yan'u ka taa farajɛla, o bon hakɛ ye 12 de ye. Abdoulaye Gningue ye lajɛlikɛla ye, a dusu kasira kabini a ɲa dara bon ninnu kan ni joloko minnu tun bɛ kɛ farafindenw na. Ce qui nous a choqué, bon, on a vu les armes, bon, on a vu... Min y'an kabakoya an ye marifaw ye, an ye jolokow ye. Ani fana tuma bɛ an bɛ kuma ni jɔnya tariku kan. Nga min nafa ka bon kosɛbɛ o ye de anw farafinw ka kan ka ɲini ka taa yɔrɔ jan, ka fɛnw dilan an yɛrɛ ye, ka fɛn kuraw labɛn, ka baara kɛ ka sɔrɔ ka an yɛrɛ ye. Éviter la dépendance. Jɔn ninnu ka bɔ ninnu na, Elwa Koli ko yɔrɔ dɔw tun tiɲɛna, bari u dilan waati mɛnna. Nous avons eu à remplacer évidemment des... An ye yɔrɔw dɔ falen bɔ in na, yɔrɔ minnu tiɲɛna. Nga an ye o yɔrɔw dilan ni o mina ɲɔgɔnw de ye, walasa yɛlɛma kana don yɔrɔ in baara kɛcogo la. Hali ni yɛlɛma donna kow la, nga dilan cogo ye kelen ye. Même si elle a évolué, mais c'est la même architecture. Gore kulu dɔ bɛ yan, a sanfɛla la marifaba dɔ bɛ yan, n'a bɛ wele kanon, a janya mètre 7 don, ani a girinya tɔnu 600 ani 642 don. Masar Mbodju bɛ nin kanon in tariku fo, jiralikɛla do Gore yan. Ce canon date de... Nin kanon in bɛ yan kabini san 1992. A dilanna Loyemu dugu la, Langolemu kɛrɛfɛ Faransi. Nin kanon in ye Sénégali commune 4 lakana, Dakar, Gorée, Rufisque ani Saint-Louis. Wa nin kanon in ye kisɛ ci siɲɛ 1 dɔrɔn de ye tariku kɔnɔ. O kɛra san 1940 septembre kalo tile 23 anglais ka kurunba dɔ kan n'a tɔgɔ Takoma. Un bateau anglais au nom de Takoma. Gore tariku kosɔn diɲɛ tɔnba bolofara min tɔgɔ l'UNESCO n'a bɛ ladaw ni kalanko kama ye Gore lakodɔn diɲɛ tiɲɛw na n'a bɛ wele patrimoine mondial de l'UNESCO. Elwa Koli. Sénégal évidemment aujourd'hui en partage l'île de Gorée au reste du monde. Sénégal ye Gore tila bi ani diɲɛ tɔw cɛ ka da kan a ye Gore sugandi ka kɛ diɲɛ tiɲɛ ye. Sénégali kɛlen ko kɛ a y'a niyɔrɔ dɔw bila Gore kan. O la Gore bi kɛra diɲɛ bɛɛ ta ye. Wa diɲɛ jamanadenw fana hakɛw bɛɛ ye kelen ye Gore gun kan. Donc les citoyens du monde ont les mêmes droits sur l'île de Gorée. O la mɔgɔ 100 de bɛna don o don ka na île de Gorée lajɛ ka bɔ diɲɛ jamana caman na. Nama Jara, Gore, VOA Bambara.